Francis fanga sina ba Rassemblement national n'o ye Marine Le Pen ka tɔn ye o de bɛ den kan kɛmɛ sira la ni kuru 34 ye o ka bɔ yen Front Populaire bɛ jɔyɔrɔ filanan la ni kuru 29 ye fo kana se jamana marabolo yɛrɛ ka tɔn ma ni jɔyɔrɔ sabanan ye kuru 22 ni kalafili jaabiw kɔfɛ Marine Le Pen y'a lase ko nin ye fu sirilen de ye Emmanuel Macron ka politiki tɔn la a ka laɲini ye ka kalatala fanbaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Marine Le Pen kɔfɛ France Insoumise ɲɛmɔgɔ Jean-Luc Mélenchon ale y'a lase k'a fɔ ko ni wasaden kalafili jaabiw ye kumasuliba ye Emmanuel Macron ma. Jamanakuntigi Emmanuel Macron yɛrɛ ale n'a ka marabolo ɲɛmɔgɔ olu tun bɛ ɲɔgɔn ye u la kabi nɛgɛ kaɲɛ 17 wagati o k'a sɔrɔ jaabiw ma se nka jaabiw kɔfɛ Emmanuel Macron y'a lase k'a bɛ wele bila politikitɔn bɛɛ lajɛlen ma k'u ka fara ale ka tɔn kan walasa ka taa sira da Marine Le Pen ɲɛ wasaden kalafili tako filanan kɛnɛ kan. A ka fɔ la jamakulu ye bɔli min kɛ kunu kalata kɛnɛ kan o b'a yira k'a fɔ ko nafaba bɛ kalata in la wa o yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka Faransi politikikow sinsin. Kunu kalata in na jamaw bɔra kosɛbɛ ka taa kalafili. O jamaw sera kɛmɛ sira la mɔgɔ 68 ɲɔgɔn ma. Jamana kɔnɔko minisiri ka fɔ la jama mun bɔra kunu o tɛmɛna san 2022 kalafili jamakulu kan wa ko ni jama in ɲɔgɔn ma deli ka bɔ ka taa kalafili kabi san 1978 wasaden kalafili tako fɔlɔ kɛnɛ la. Wasaden kalafili tako filanan bɛna kɛ karidon nata ka bɛn juye kalo tile 7 ma. Buba Sidibe, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Paris.